ka awali nyumondo o minu matara falindu shiri fla jabaran sola sanga ani wakati au bisimila ko kura kene jam kan mi sigi kunyi ka au kuna foni ani ka au la famnya bana ani bana na tugo yaula wala sani ni au amseka anga nyanama ke ketugo mina ka soro amakani kololo yi anga kene yauma abi usiraka bi ankele no ka wulebla kene sigala mo ma ka fara dinamo ka aleni shifena ka o amina jebi ka masala babu senka mini ali nafaka bon ko sabe kanyeshi jamana anade umbala jelima no rebetali ke bangi koloshika no planification familiale amina kumate anga mawulele una uka utogoni ajamu fo ayana afa ibsika ke tuka ito ani ijam fo ayana bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad wa sallim na to modu traore ne imamie insilando musabugo réseau islam population et développement report au présent ene ok inchi anga wuleli jabili labi kana inkono ko fe anga mawuleli flana ni ba ibsika ke tuka ito ni jam fo ana flebo xawnyana ne to madame Jara Fatmata Sawadou ne sage femme ne barake ona SRL office national de la santé de la reproduction. Ok inchi anga wuleli jabili la ambi awla done ka fo jam kay kono ni nyini ngali be aw fe obsega wuleli ke nega juru sra fe nuy 93 91 68 92 soni amina nega juru sra ulu labla anga nyini ngali folo amina otengu ambala ali sage femme abena nya fole ke an anga babu senyera famille ni uri planification familiale ne ba obsega nya fole ke an anga babu senyera. Merci. Planification familiale. Namba forme bamanangana ko bangi koloshi. Bangi koloshi te dore ka franche do ni nyokonje. O franche kuntala sunu meta sa flala kuntala jan meta fusandurula. Amai au kachakeda ni uri unayaseri wakati ube no bu ulusu kandi kanyeshi bangi koloshi yere kuma unye folima ko chamambe no ubi mika kono ipseka doni fanya nawa wo miseka doni fanya na ambora ka campagne ke sisa campagne kera mars et mai juin de kerala parce que kalu kelinde kundu mais a taara fo kalo filala campagne ya atako mugani filana donc o ye san mugani fila de san o san gouvernement ni ministre de la santé ministre ni ka ko ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya sabatili la o bɛ jɛ ka campagne organiser. Donc campagne organisée était dorée pour que se ka dugula ma kunnafoni bange kɔlɔsi fɛɛrɛw la ka muso sinfinnaw ani ɲinanta lujuratɔw bɛɛ donna na sinfinna lujuratɔw pour que u bɛ se ka taga u ka bange ka taa kɛnɛyaso la pour que ka se ka taa u ka fɛɛrɛw suganti. Ok. Imchika ni kuna foni nuna. Ni ko bangi koloshi ibeta soro no eradi bangi koloshi fere wi. Bangi koloshi fere metodu chamambula. Ni wi usugo ya uka chanko sepe. Ipsika ni polika na fleba wi usugo ya nuna wa. Ojani bangi koloshi fere uka cha. Fere saba siyora saba di ba onfe. Fere kuntala surumbi. Fere kuntala jambi, fere kuntala badabadabi. Fere kuntala surute dore, ubi fere mi muso be ta dogo, ni tara kɛnɛyaso la, ube fere yirila, ube kuntala jan yirila, ube kuntala suru yirila, ube kuntala jan yirila, uba fiɲɛna fala kuntala badabadabi. Kuntala suru, muso be a fɛɛrɛ kɛ n'a y'a fɛɛrɛ kɛ a yɛrɛ bɛ se ka ni don min wagati min y'a diya ye n'a bɛ fɛ ka lajɔ a b'a fɛɛrɛ bila ka sɔrɔ a ma se dɔgɔtɔrɔso la an b'olu ye ko bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kuntala suru fɛɛrɛ kuntala jan ni muso nana dɔgɔtɔrɔso la n'a y'olu fɛɛrɛ kuntala jan min kɛ n'a diyara a ye wagati min na a tɛ se k'a bila f'a ka segin ka na
kɛnɛyaso la pour que u ka se ka a fɛɛrɛ in lajɔ pour que a ka se ka tɛmɛ ni a ka bange ye. Fɛɛrɛ kuntala n'an b'a fɔ a ma badabada ni o ye fɛɛrɛ min ye n'o kɛra donc muso tɛ se ka segin kɔ o ye a badabada de o fɛɛrɛ de donc o fɛɛrɛ saba de segin togo t'o la donc o de b'anw fɛ Mali la donc Mali ka politiki yɛrɛ ye bange kɔlɔsi a m'a fɔ ko ka bange lajɔ dɛ mais ko ka furancɛ dɔ espacement de naissance ko ka furancɛ don kɔnɔbaraw ni ɲɔgɔn cɛ. donc bange kɔlɔsi a laɲini tɛ ka bange jɔ ka furancɛ de don ni ɲɔgɔn cɛ. bange kɔlɔsi y'a faamuya donc a laɲini tɛ ka bange jɔ mais ka furancɛ de don denw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ce ka nin kunnafoni ninnu na yani an ka se bange kɔlɔsi fɛɛrɛw ale nafaw ma an bɛna kuma gɛlɛmani tɛ mun an ka alimami b'a la ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye silamɛya diinɛ yɛrɛ hakilina ye min ye bange kɔlɔsi n'a fɛɛrɛw la ale bɛ n'o fɔ an ɲɛna imam i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye. Alhamdulillah an bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ diinɛ ye nin ko in a bɛ fɔ cogo min na k'a traité kabini wagati jan. Donc jawuli côté a kɔnɔ tuguni jɔrɔna côté a kɔnɔ tuguni puisque diinɛ ye a sira siɲɛ fo k'a jɛ d'abord bange kɔlɔsi furancɛ donni bangew ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ ni cɛ ni muso ka bɛnkan ye a bɛ kɛ cɛ ni furumuso ka bɛnkan ye o b'a yira k'a fɔ ko kuma in bɛ fɔ furu de kɔnɔna na diinɛ ta fanfɛla la. Donc n'u u bɛnna kan donc silamɛya bɛ a kɛcogo nɔgɔya u ye donc o kɔrɔ k'a fɔ ko a b'a fɔ min ma ko planification familiale walima n'an b'a fɔ cogoya wɛrɛ la espacement de naissance silamɛya jɛnnen don n'a ye sabula kabi alakira ka wagati la sallallahu alaihi wa sallam kisi nɛmɛ b'a kan mɔgɔ dɔw nana alakira ɲininka kisi nɛmɛ b'a kan k'a fɔ baara dɔw bɛ yen olu b'a kɛ walasa u kana den sɔrɔ alakira y'a fɔ ye kisi nɛmɛ b'a kan ko a kɛ n'a diyara ye nka ni den kan ka bɔ kafoɲɔgɔnya min na den bɛ sɔrɔ o la o wagatiw tɛmɛna wa alakira ka sahabaw u tun bɛ waleya dɔw fana kɛ n'an b'a fɔ ma ko coït interrompu an b'a fɔ bamanankan na ko fosili donc hakili la lamɛnbagaw b'a faamu donc u tun b'o kɛ alakira ka wagati la a bɔra a kalama fana a y'a sɔrɔ wahayi bɛ ka jigin kuranɛ bɛ ka jigin mais kuranɛ ma jigin k'a bali alakira fana sallallahu alaihi wa sallam a f'u ye k'u k'a dabila donc olu tun b'o kɛ wagati minnu na o y'a sɔrɔ u bɛ o wagati min u tɛ fɛ ka den sɔrɔ u furu ɲɔgɔn fɛ o wagati la donc u tun b'o kɛ donc mais dɔnnibaga minnu nana fikirtigiw olu ko ko a tɛ se ka kɛ hɔrɔnmuso la tant que a ma kɛ n'a ka diɲɛ ye o de la kuma daminɛ na n y'a fɔ n ko fo a ka kɛ ni furu ɲɔgɔn fila ka diɲɛ ye donc silamɛya ka hakilina a la a bɛnnen don. ok o b'a yira k'a fɔ bange kɔlɔsi fɛɛrɛ bɛ depuis n'o wagati la depuis lawale la bange kɔlɔsi fɛɛrɛw bɛ yen nɔ ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na an ka maa welelen sabanan ale ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛna kuma gɛlɛmani ten wala a ka tɔgɔ n'a jamu fɔ an n'a filɛbagaw ye i bɛ se k'a kɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Salam alaikum an filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Mariam Valeria Aris ne ye réseau des jeunes ambassadeurs en santé de la reproduction planification familiale au chargé de communication n'o ye sifin jɛkulu min sigilen don ka taa bange kɛnɛya tagabolo kunnafoni carili kan jamana kɔnɔna na o ka lasigiden ye. i ni ce an ka weleli jaabili la ka na bi plateau in sanfɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye réseau yɛrɛ bɛ tali kɛ mun de kan aw ka laɲiniw ye mun ye ale n'aw ka baaraw bɛ boli mun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ sabula réseau in sigikun yɛrɛ mɔgɔ caman tun m'a faamuya mais an ka baara fanba ye anw ni jamana ɲɛmɔgɔw ale ni partenaire olu ni population ni ɲɔgɔn cɛ n'o partenaire dɔ i b'a fɔ ONASR olu kuma dɔ la faamuyali kɛra k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ kuma sifinw kan fɔ sifin dɔ ka kɛ aw cɛ la réseau yɛrɛ sigikunba fanba kɛra o ye OEC mɔgɔw fɛ n'o ye organisation n'o ye fɛn organisation de la société civile donc anw ye jamana ɲɛmɔgɔw ka faamuyali cogoya ka taa bange kɛnɛya tagabolo ka sifin kunda la anw sen bɛ don o kow la
ale ni ka population kunnafoniya sifinnakaw fo ka taa se musolakaw ma ka taa kɛnɛya tagabolo caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bange fɛɛrɛ tagabolow kan ni bange kɔlɔsi fɛɛrɛw kan. Ok, i ni ce nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an bɛna ɲininkali tɛngu an ba la i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye nafa minnu bɛ bange kɔlɔsi kɛli matarafali la ka ɲɛsin adamaden ka kɛnɛya sabatili ma. I ka ɲininkali diyara n ye. Nafa baden nafa caman de b'a la n'an yɛrɛ ko k'an b'a nafa yɛrɛ fɔ an tɛ tila a bɛɛ la bi. Bange kɔlɔsi fɛɛrɛ nafa ka bon komi n y'a f'i ye cogo min na i yɛrɛ ye campagne ko kuma fɔ n'i y'a ye san o san jamanatigi ni minisiri kɛnɛya minisiri bɛ campagne organiser u y'a ye k'a fɔ ko bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafali nafaba de b'a la muso ka saya ni den ka saya donc ni bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafayara a bɛ muso saya dɔgɔya a bɛ den saya dɔgɔya a bɛ kɔnɔ balilen sɔrɔli a b'o dɔgɔya a bɛ kɔnɔ ni an b'a fɔ kɔnɔbara k'a gɛrɛ ɲɔgɔn na n'o ye seere ye a bɛ o dɔgɔya a bɛ kɛnɛya nati jamana kɔnɔ ni kɔnɔbaraw janyana ɲɔgɔn kɔrɔ muso bɛ kɛnɛya den bɛ kɛnɛya ni den kɛnɛyara muso kɛnɛya donc jamana fana bɛ nɔgɔ la donc fɛɛrɛ caman nafa caman de b'a la. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na an bɛna nɛgɛjuru sira labila ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ɲininkali kɛ ka ɲɛsin jɛmukan in babu se ma o bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92 an bɛna an ka ɲininkali tɛngu alimami b'a la imam yalima e bɛ mun de fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u tɛ furu kɔnɔ olu ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafali la walasa u bɛ se ka kisi kɔnɔbara balilen sɔrɔli walima kɔnɔbara sɔrɔli o tiɲɛni ni a kɔlɔlɔw ma e bɛ se ka mun de fɔ diinɛ nasira fɛ o hukumu kɔnɔ. O ye koba de ye silamɛya t'a da dɔ la parce que n'i y'a mɛn kɔnɔbara bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de bɛ kɛ bon a b'a fɔ minnu tɛ furu kɔnɔ silamɛya ma jɛ ni olu ka kafoɲɔgɔnya ye mais maana kafoɲɔgɔnya dagalen tɛ furu kɔ kan o kɔrɔ ye min ye silamɛya ma kuma o yɔrɔ kan mais i ko ko kɔnɔbara sɔrɔli ou bien kɔnɔ tiɲɛni kɔlɔlɔ silamɛya ye fɛnba duuru tama adamaden ni adamaden ka diinɛ a n'a ka nafolo a n'a hakili a n'a danbe donc ne yala nin fɛnba duuru na ni b'a la donc silamɛya bɛ fɛɛrɛ caman de tigɛ walasa adamaden ni kana bɔ a kana faga fu la parce que adamaden ni man ka bɔ fo n'a sɔrɔla a ye ni wɛrɛ bɔ dabɔ kama hali n'a sɔrɔla a filila ka ni bɔ o dilancogo bɛ yen nɔ bon maintenant n'a sɔrɔla kɔnɔ tiɲɛ a bɛna ni ni wɛrɛ tiɲɛnen parce que a bɛ komi ni fila tiɲɛtɔ de filɛ nin ye sisan silamɛya bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw ta ka garde fou dɔw poser walasa ni filanan in kana tiɲɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye ni kɔnɔ tiɲɛna comme dɔw b'u dogo k'a kɛ ni ka bɛ to a la o de sababu la donc silamɛya bɛ garde fou de bila n'o ye k'a fɔ ko abstinence k'i yɛrɛ minɛ yanni ka furu donc n'i y'i yɛrɛ minɛ yanni ka furu an filɛ nin problème min kɔnɔ k'a fɔ ko kɔnɔtiɲɛ kɔlɔlɔ i tɛna dɔw la mais n'ala y'a kɛ ko min dɛsɛra a yɛrɛ la silamɛya tɛ jɛn n'a ye fana kɔnɔtiɲɛ ka kɛ méthode de contraception dɔ. dɔw bɛ nɛgɛjuru sira la allo. ok nɛgɛjuru sira tigɛra bɛ se. donc kɔnɔtiɲɛ o tɛ silamɛya fɛ méthode de contraception dɔ ye fo n'a sɔrɔla kɔnɔ bɛ tiɲɛ waati jumɛn silamɛya bɛ jɛn n'a ye kɔnɔ ka tiɲɛ waati jumɛn n'a sɔrɔla ba ɲɛ bɛna to a la ni ba ɲɛ bɛna to a la o tuma na u b'a fɔ ko kurusi ɲɛgɛnɛ ka fisa jeninen ye o bɛ silamɛya bɛ yamaruya di o waati la ka kɔnɔ nin tiɲɛ donc walasa ka ba nin sauver hali bange kɔlɔsi yɛrɛ walima furancɛ donni bange ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ kun ye ba nɛgɛjuru sira la allo. oui allo salaamaaleykum. waaleykum salaam i bɛ se ka hakɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Usumani Tesuke ka bɔ Laginɛ Konakiri. Usumani Tesuke ka bɔ Laginɛ ɲininkali jumɛn de bɛ yen.
Ok. Foli diyara n ye. Ala ka teli kɛnɛya d'an ma. Ala ka labanko ɲuman k'a ye. Ala ka ɲɛtaa d'an ma. Ala ka kunkɔrɔ k'a. Anw sigilen bɛ Laginɛ kɔnɔ I ni ce i ka weleli la. Nɛgɛjuru sira o ye 93 91 68 92 Alimami i bɛ se k'a tɛmɛ. Donc o la an ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ minnu b'a to denmisɛnninw bɛ se ka lamɔ cogo ɲuman sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ minɛ cogo min na en même temps n'Ala y'a kɛ ko min dɛsɛra a yɛrɛ la. Allo allo i bɛ se k'a kɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. I tɔgɔ ye Muktar Buhari. Ɲininkali jumɛn b'i bolo? I ka ɲininkali ɲɛsinnen don alimami ma. Awɔ. An bɛ waati min na sisan i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen cɛw bɛ bin olu kan. I bɛ se ka dɔ fara i ka bolili kan dɔɔni. En cas d'agression sexuelle. Wala ni cɛ bɛnna muso min kan sisan. Awɔ. Ni dɔ bɛ ko ka sexy dɔ bɛ fɛn na datugu de la. Ni mɔgɔ binna muso kan n'a sɔrɔ ni bange kɔlɔsi fɛɛrɛ dɔw bɛ yen walasa a kana kɔnɔ garizigɛ sɔrɔ. Ayi ni dɔ bɛ ko ka sexy dɔ bɛ yen kini bi landɛmɛ. Pili bɛ landɛmɛ awɔ. Awɔ voilà donc sisan. Awɔ. Est-ce que a dagalen bɛ ni cɛ bɛnna e kan e ka se ka e ta silamɛya la. N'a dagalen don ni muso b'a ta n'a ma daga. Awɔ. Ok, i bɛ ka jaabi lamɛn jamukan kɔnɔ. Ok, Alimami i bɛ se ka tɛmɛ ni i ka masala. Ok, min daminɛ o de ye an ka denmisɛnninw lamɔ ko u dege yɛrɛminɛ na fo ka taa se u ka furu kɔnɔna na. Donc n bɛ k'a fɔ n ko ni min dɛsɛra k'a yɛrɛ minɛ fo a nana kɔnɔbara sɔrɔ a tɛ daga fana a ka kɔnɔ nin tiɲɛ n'a ye kɔnɔ in tiɲɛ dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ a ye mɔgɔ faga de voilà bon o yɔrɔ la dɔnnibagaw ka kumakanw bɛ yen nɔ a ka ca i n'a fɔ wagati jumɛn na i bɛ jate k'i ye mɔgɔ faga parce que alakira sallallahu alaihi wa sallam ka hadisa dɔ bɛ yen nɔ ni lawaji bɛna denso kɔnɔ donc a ye tile 40 tile 43 de. Allo. I bɛ se k'a kɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. I bɛ se k'a kɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Madu Traoré. Ɲininkali jumɛn b'i bolo? Bon an ka foli don ko maa ka jɛn k'a la mɛ foli de ka fɔ a ye. A diyara n ye. A ka jɛn ka taabolo ka d'an ye. I ni baraji. I bɛ se ka tɛmɛ n'i ka jamu. Donc komi o bɛ se ka kɛ olu de dɔgɔtɔrɔya baabu kɔnɔ a tɛ daga a ye a ka taa kɔnɔ nin tiɲɛ fo n'a sɔrɔla kɔnɔ nin bɛna kɔlɔlɔ lase a yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ sisan ale yɛrɛ donna ko in na i n'a fɔ activité sexuelle k'a sɔrɔ a si ma se a farikolo ma kɔgɔ donc a ye garizigɛ in sɔrɔ mais n'a ko a bɛ den min bolo a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ min bɛ to a la mais dɔgɔtɔrɔ de b'o fɔ kuranɛ ko wala yunabbi'uka mislu khabirin min b'a dɔn o de bɛ se k'i informer ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc o ko bɛ sɛmɛ dɔgɔtɔrɔw de la voilà ala k'an bɛɛ sababa. I ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na o bɛ an sɛnsɛn ka se sifinnakaw ma ko dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la allo i bɛ se k'a kɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Nɛgɛjuru sira tigɛra. An bɛna ɲininkali tɛnku sifinnakaw la Alimami bɔra sisan a ye kuma caman fɔ déjà aw yɛrɛ ye sifinnakaw ye yalima aw ka réseau yɛrɛ kɔnɔna na est-ce que aw ka baaraw bɛ boli ka taa ni hakilina ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la wa? Ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ sabula an yɛrɛ ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ sigi ka masala kosɛbɛ programme caman bɛ ta kɛmɛ ka programme minnu bila sen kan min b'a to an ni imamu an ni chef religieux ni culturels fo ka taa se laada tigilamɔgɔ ma n'u bɛɛ bɛ sigi ka ɲɔgɔn kumaya sabula wagati cogoya yɛlɛmana fɛn caman falenna bien vrai que religieusement a bɛ fɔ ko da kana don sifinnakaw ka denko kuma na ou bien da kana don u ka planning ko kuma na mais komi diɲɛ laban tile don ni min bɛ wagati min na i bɛ a essayer n'i bɛ se ka kɔlɔlɔ nɔgɔya cogo min na i b'o de kɛ an yɛrɛ ka kɛlɛ fanba ye an b'a fɔ sifinnakaw ye méthode de planification la plus fiable à 100% o ye abstinence yɛrɛminɛ campagne bɛɛ bɛ daminɛ ni o ye causerie bɛɛ bɛ daminɛ ni o ye baro bɛɛ bɛ daminɛ ni o ye mais i b'a fɔ imam y'a fɔ cogo min na i mana kuma cogo o cogo
on m'a fait mon dernier dakando mɔgɔ dɔw bɛ yen i tɛ se k'u bali bon n'a sera au niveau ma anw bɛ tila k'an sigi ka miiri tuguni bon n'i y'a tigi to a yɛrɛ ma o parce que e k'a ma a ka dan yan a ma dan est ce que n'i y'a to yen ni kɔnɔbara nana a bɛ kɛ cogo di tuguni o fana n'a kɔlɔlɔ don a caman na ni min ma i b'a sɔrɔ n y'a fɔ cogo min na farikolo ma kɔgɔ dɔw la i b'a sɔrɔ farikolo kɔgɔra mais mansaw bɛ cogo min na n'a ye den in wolo a bɛ kɛ baara y'a bolo dɔw la u bɛ den wolo u bɛ taa fili u bɛ taa bila ɲamanw na u bɛ taa bila fɛn na donc an ninnu bɛɛ b'a ye dɔw ye nɛgɛjuru sira la allo i bɛ se k'a ɲɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Ne tɔgɔ Mariam Dukure. Mariam Dukure ɲininkali jumɛn b'i bolo. Ne tun b'a fɛ ka karamɔgɔ de ɲininka. Awɔ. Dɔw bɛ yen ni cɛ tɛ ni cɛ dun ma fɛ cɛ la o tɛ kɔrɔya la k'a fɔ i tilal'o la san fila hali kuma dɔ la i sera k'o ye. I b'i kan kɔrɔta dɔɔnin o de la ɲɔgɔn fɛ. I b'i kan kɔrɔta dɔɔnin. Kuma dɔ la cɛ dɔw tɛ sɔn. Kuma dɔw la. Awɔ cɛ dɔw tɛ sɔn muso ka bange kɔlɔsi kɛ. Ok cɛ dɔw tɛ sɔn muso ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ ma. Awɔ i den bɛ sɛgɛn kɔnɔmaya la. Awɔ. K'a fɔ i tilal'o la san kuma dɔ la san fila i bɛ tila ka garijɛgɛ tuguni o b'a sɔrɔ den ma bɔ a yɛrɛ la kosɛbɛ. Awɔ. O kuma ka gɛlɛn kuma dɔ la kɔni an kɔni b'a la mɛ an b'a kɛ an cɛw kɔfɛ an bɛ taa bange kɔlɔsi kɛ. O la sisan cogo di. O faamuyara i b'i ka ɲininkali jaabi lamɛn jamukan kɔnɔna na i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka. I b'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ donc o la anw ka baara fanba ye ka sifinnakaw ladɔnniya u k'u yɛrɛ minɛ maintenant ni min tɛ se k'i yɛrɛ minɛ fana anw ko hali minnu tɛ se k'u yɛrɛ minɛ f'an ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to dɔ bɛ bɔ kɔlɔlɔ kɔrɔ na min ye ka den wolo ka sɔrɔ i ma se min ye ka taga den fili min ye ka kɔnɔ tiɲɛ clandestinement kɔnɔbara tiɲɛtɔ la e ni ne to a la ou bien i ka denko bɛ bali pewu o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni an bɛ tila k'u ladɔnniya ka taga yalima jamana sariya yɛrɛ Mali la parce que Mali sariyaw sigilen don sariya minnu sigilen don u ma sigi religieux kɔ u ma sigi chef culturel kɔ bɛɛ de jɛra ka sariya minnu sigi donc an b'u ladɔnniya ka taga o fana kan o cas n'a sɔrɔ la solution min bɛ se ka sɔrɔ a la an ka kɛlɛ yɛrɛ fanba ye o ye. Ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na yanni an ka se ɲininkaliw olu jaabili ma an bɛna kuma ten kɛnɛya tigilamɔgɔw la yalima dɔgɔtɔrɔya la cogo jumɛn na mɔgɔ bɛ se ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ i bɛ se ka garizigɛ sɔrɔ a la kɛnɛyasow la ni wulila sisan ka taa aw bɛ méthode contraceptive ninnu di u ma cogoya jumɛn de la. I ka ɲininkali diyara n ye komi i y'a fɔ cogo min na pour que i ka se ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafa il faut que i ka taa kɛnɛyaso de la n'i bɛ taa kɛnɛyaso la a dabɔlen bɛ muso furuɲɔgɔn fila aw ka bɛn a kan n'aw bɛnna min kan an bɛ fɛ ka nin wagati de don an ka denw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taga n'i taara kɛnɛyasow la fɛɛrɛ bɛɛ bɛ yen u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ yiri la u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ yiri la u mana fɛɛrɛ o fɛn o fɛn min yiri la u b'a f'i ɲɛna a fɛɛrɛ bɛ kɛ cogo min u b'a bɛɛ walawala ye donc n'i ye fɛɛrɛ min e yɛrɛ ye fɛɛrɛ min suganti n'i y'a suganti a tɛ fɛɛrɛ tɛ k'i la o yɔrɔ bɛɛ la ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min bɛ tengu la i bɛ ɲininka n'a sɔrɔ i y'i ka koli ye wa n'a sɔrɔ i ye laada ye i bɛ laada la o ɲininkali de bɛ k'i la parce que pour que i ka se ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafa o y'a sɔrɔ kɔnɔbara tɛ yen mais ni kɔnɔbara bɛ yen e nana k'a fɔ k'i bɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafa a tɛ se ka kɛ ni o tɛ se ka taa ɲɛ parce que kɔnɔ bɛ yen bange kɔlɔsi fɛɛrɛ o tɛna nafa foyi ɲɛ donc i bɛ ɲininka n'i ko ko i y'i ka koli ye i bɛ ɲininka i y'i ka koli ye don jumɛn n'i ko ko ne ye n ka koli ye bi y'a tile fila ou bien bi y'a tile saba ye mais ni dɔw b'a fɔ ko ne ye n ka koli ye a bɛ tile 15 ɲɔgɔn bɔ donc sɛgɛsɛgɛli min bɛ yen nɔ min b'a to ni kɛnɛya tigilamɔgɔw b'a kɛ pour que k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni kɔnɔbara bɛ yen ou bien ni kɔnɔbara tɛ yen nɔ n y'a faamuya donc ni a yera k'a fɔ ko kɔnɔbara tɛ yen nɔ
lagɛli de bɛ k'i la e ye nin fɛɛrɛ nin sugandi mais lagɛli bɛ k'i la i tension bɛ ta i poids n'o ye i girinya ye lagɛli caman bɛ k'i la min to o fana ye ka lagɛ n'a sɔrɔ i ye fɛɛrɛ min ta ni fɛɛrɛ min bɛ bɛn ni i farikolo bɛ bɛn wa ou bien ani farikolo tɛ bɛn o bɛɛ bɛ lagɛ pour que ka se ka fɛɛrɛ nin d'i ma o b'a yira k'a fɔ bange kɔlɔsi matarafali tɛ kunfɛ ko ye i bɛ lajɛ de i farikolo ni min bɛ taa ni ɲɔgɔn o bɛ sɔrɔ ka d'i ma lagɛliw de bɛ kɛ i la n'i sera kɛnɛyasow la o de la bɛ fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafa i ka se kɛnɛyasow la parce que an b'a ye dɔw bɛ taga o bɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw ta u bɛ taa pharmacie la u b'a d'u ma u bɛ taa yɔrɔw la u b'a san donc n'i taara kɛnɛyaso yɛrɛ la u b'a ɲɛ bɛɛ f'i ye a bɛ kɛ cogo o cogo u b'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Cɛ ka nin kunnafoni ninnu na nɛgɛjuru sira o ye 93 91 68 92 ni ɲininkali b'aw bolo ka ɲɛsin alimami ma walima ni ɲininkali b'aw bolo ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw de ma walima ka taa se sifinnakaw yɛrɛ ma o la imam i bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ye diinɛ jɛna ni minnu ye diinɛ ma jɛ ni minnu ye bange kɔlɔsi ale nasiraw fɛ yalima aw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye walasa diinɛ ye minnu bali bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kɔnɔ jamanadenw bɛ se ka ladɔnniya aw la ni ka u la faamuya walasa u bɛ se ka olu matarafa. D'abord fɛn balilen man ca diinɛ kɔnɔ bange kɔlɔsi fɛɛrɛw la i n'a fɔ furancɛ donni bange ni ɲɔgɔn cɛ n y'a fɔ n ko diinɛ ko ko ka furancɛ don bange ni ɲɔgɔn cɛ mais diinɛ ma sɔn bange jɔli ma bange bɛ jɔ dɛ parce que diinɛ fana tɛ fɛn k'a jalen don f'a bɛ kari non ni bange kan ka jɔ ni dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ k'a bɛ kan ka jɔ a bɛ jɔ hali n'a sɔrɔ muso kɔnɔɲɛ kelen de kɛ n'a sɔrɔ a kun ye ka muso ɲɛ kisi walima den minnu bɛna sɔrɔ muso min fɛ a si tɛ kɛ den kɛnɛmanw ye a bɛɛ bɛ kɛ den banabagatɔw ye walima den minnu bɛ wolo dɔrɔn u bɛ sa den bɛ wolo dɔrɔn u bɛ sa o fɛɛrɛ ma sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ bɔra k'o bali donc min ka fisa yanni muso ka lafu an bɛ diinɛ bɛ jɛ n'a ye ka bange jɔ mais n'a bɔra o la a b'a fɔ min ma ko limitation de naissance o tɛ yen nɔ o tɛ diinɛ kɔnɔ fo n'a sɔrɔla ni condition ninnu dɔ nana donc min ye furancɛ don min ye bange ni ɲɔgɔn cɛ kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ n'i ye hadisa dɔ f'i ye sisan kira ka wagati la alayhi salam sahabaw tun bɛ fosili kɛ mais kuranɛ aya dɔ nana o tɛ dɔgɔtɔrɔw ka hali n'a sɔrɔ b'a la komi a da ma se ma ne bɛna se k'o fɔ a bɛ se k'a walawala kuranɛ aya dɔ bɛ yen nɔ suratu 2 verset 233 ko walwalidatu yurdina awladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma radaa ko bamuso minnu fɛ ka sindi dafa u bɛ sindi u denw ma san 2 dafalen bon fɔlɔ la an yɛrɛ tun b'a lajɛ ko mɔgɔ min nɔgɔda cɛ ko san 2 de bɛ ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ kuranɛ y'o fɔ ka kɔn nin waati ninnu ɲɛ n'i bɛ fɛ ka sindi dafa i bɛ sindi u den ma fo san 2 bon kuranɛ aya wɛrɛ b'o expliquer ko kɔnɔ tali ani ka taa se den dabɔli ma ko kalo 30 bon san 2 n'i y'o bɔ kalo 24 n'i y'o bɔ kalo 30 la kalo wɛrɛ de bɛ to donc dɔgɔtɔrɔ b'a dɔn o kalo wɛrɛ min bɛ nafa min ɲɛ donc silamɛya la an jɔyɔrɔ ye min ye en tant que leader religieux en tant que imam o de ye ka information ɲuman minɛ dɔgɔtɔrɔw la ka sɔrɔ ka a yɛrɛ kɛ an ka fidèles ni ɲɔgɔn cɛ sabula tuma dɔw la juma kelen na i bɛ se ka mɔgɔ 1000 sɔrɔ min bɛ se alimami kɔfɛ ni alimami nin kɛ a ka sujet de kutuba ye k'a k'a ka kutuba thème ye a ka ca ala fɛ mɔgɔ caman bɛ taa ni information ɲuman ye mais an kɔni min fɔ tuma bɛɛ ka taa ka segin dɔgɔtɔrɔ ka kunnafoni ɲuman di an ma parce que ne ye diinɛ kalan de kɛ ne ma dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ a ka ca ala fɛ diinɛ ani dɔgɔtɔrɔya u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fo n'a sɔrɔ mɔgɔ min fɛ ka ko wɛrɛ don a la tuma o tuma n'an ye kunnafoni ɲuman sɔrɔ a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye o a kɛra sɛnɛkɛlaw ye a kɛra mɔgɔ o y'anw ka baara de ye ka mɔgɔw bɔ dibi la ka taa n'u ye yɛlɛ na a komi muso dɔ ye ɲininkali kɛ sisan ko cɛ dɔw tɛ sɔn furancɛ donni ma bange ni ɲɔgɔn cɛ mais n'a sɔrɔla cɛ in bɛ seli misiri min na n'a y'a kuma mɛn a ka alimami da k'a fɔ ko furancɛ donni denw ni ɲɔgɔn cɛ k'o dagalen don diinɛ kota a ka ca ala fɛ
ni cɛ y'a faamu a tɛna ban tuguni parce que a bɛ k'ale yɛrɛ ka lafiya kama a muso ka lafiya kama a denw ka lafiya kama. Inche ka ni kunnafoni ninnu na nɛgɛjuru sira o bilalen don 93 91 68 92 ni ɲininkali bɛ aw bolo ka ɲɛsin jamukan ale babusen ma o la an bɛna kuma ten an b'a la alimami bɔra sisan ka dɔ fɔ sin di den ma yalima kɛnɛya nasira kan an b'a mɛn k'a fɔ ko méthode wɛrɛ fana bɛ yen nɔ min ni u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an yɛrɛ o kan n'o ye sin di den ma planification nasira kan. Ne ye sin di den ma planification nafa hukumu kɔnɔna na ko muso bɛɛ tɛ se k'a kɛ fo muso min ni a t'a ka koli ye a jiginna a tɛ koli fo kalo 6 komi a bɔra ka kalo 6 min fɔ den bɛ sin min régulièrement su ni tile foyi wɛrɛ tɛ di den ma ni sinji gɛrɛgɛrɛ tɛ furaji ni ko furaji furabulu tobili ninnu ji olu tɛ d'a ma ji tɛ di den ma nɔnɔ tɛ d'a ma n'an b'a fɔ allaitement maternel exclusif a tɛ foyi sinji gɛrɛgɛrɛ fo n'o y'a sɔrɔ ni den banana n'a taara dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔw ye fura d'a ma n'a y'o ta o bɛ se ka kɛ muso bɛ se fana ye méthode de planification dɔ ye mais o kuntala bɛ dan kalo 6 dɔrɔn na ni kalo 6 dafara donc a keli nafa t'a la. Ok, in cɛ ka nin kunnafoni ninnu na o b'a jira k'a fɔ hali minnu bɛ yen nɔ u yɛrɛ bɛ fɛ ka sinji gɛrɛgɛrɛ de di mais olu bɛ taa tilen baara yɔrɔ la u bɛ segin ka na u bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye sinji gɛrɛgɛrɛ dili n'o ye alimentation maternelle ye u tɛ se ka sira sɔrɔ ka ɲɛ contraception ale na sira fɛ parce que y'a jira k'a fɔ sinji de kan ka di a ma normalement yɛrɛ tile kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani sufɛ wagati bɛɛ. Ala den mana ɲininka ne mana minɛ tuma ka d'a ma bon muso minnu bɛ baara kɛ dɔw b'o sinji bisi ka bila. mais o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na. sinji bisili ka bila o ye minɛn datugulen minɛn ɲuman min jɛlen don a kolen don ka jɛ sinji bɛ bisi ka k'a la a bɛ di den ma yanni ba na kuma cɛ mais i yɛrɛ b'a dɔn sisan an ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ la RDTT bɛ yen nɔ donc ni RDTT sera muso bɛ se ka taga o b'a sɔrɔ a ye bɔ k'a bila o kan ka ban nin wagati la a bɛ taa pour que ka se ka taa bɛn n'a ye a bɛ taa sin d'a ma a bɛ se ka dɔ fana bisi tuguni k'a bila maintenant a bɛ sin min bisi a bɛ lasago cogo di. a bɛ sin min bisi a bɛ lasago i b'a lasago ni frigo b'i bolo ni frigo t'i bolo yɔrɔ jɛlen na yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ se yen yɔrɔ jɛlen don i b'a bisi k'a kɛ minɛn ɲuman kɔnɔ k'a datugu k'a bila ni den ye sinji ɲininkali ni den ko ni kɔngɔ bɛ den na i b'a ta i b'a d'a ma ni kuyɛri ye a b'a min. i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na o b'an sɛnsɛn ka se sifinnakaw ma yan ni o cɛ nɛgɛjuru sira o bilalen don ni ɲininkali bɛ aw bolo 93 91 68 92 i y'a jira i ka kuma la k'a fɔ aw ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ cogo min b'a to sifinnakaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafaliw la ka daminɛ yɛrɛ minɛ na fo ka taa se ni minnu yɛrɛ dɛsɛra o la ka taa se méthode wɛrɛw ma yalima aw b'o kunnafoni ninnu di kɛcogo jumɛn de la aw bɛ wuli ka s'u ma de wa ou bien fɛɛrɛ jumɛn b'o bon an ka kunnafoni bɛ cari fɛn caman kan sabula n y'a f'i ɲɛna cogo min na n ko bɛ intervenir sifinnakaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na mais sifinnakaw kɔfɛ ani musolakaw bɛ baro kɛ ani musolaka baden bɛ baro kɛ exemple fɔlɔ yɛrɛ ye campagne senfɛ ONASR ka campagne généralement a tɛ kɛ anw yɛrɛ kɔ an sen b'a bɛɛ la o kɛlen bɛ k'an sen don o bɛɛ la campagne senfɛ caravane bɛ kɛ animation bɛ kɛ an bɛ komi muso caman bɛ dɔnse mankan b'u la wele ka na n'u nana voilà an b'an profiter ɲɛnajɛ ka di ɲɛnajɛw senfɛ an b'an profiter an bɛ kuma olu kɔfɛ tuguni émission ninnu fana senfɛ émission radiophonique fana bɛ yen nɔ émission radiophonique kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ an bɛ fɛn caman kɛ minnu bɛ sɛbɛnni de kalan an bɛ sɛbɛnni m'o kɛ minnu bɛ n'olu bɛ kumakan de mɛn an bɛ kumakanw kɛ ni an bɔra Bamakɔ fana kɔnɔ k'an taara localitéw la sabula réseau yɛrɛ sigilen don à part Gao et Kidal réseau bɛ Mali région bɛɛ la et puis jeune a bɛɛ jeune donc bɛɛ bɛ kan dɔ mɛn wa jeune kelen-kelenna bɛɛ i ka sigida la
i bɛ kuma i bɛ ka sigida mɔgɔw ladɔnniya i b'u kunnafoni i b'u bilasira donc n'i bɛ kan min mɛn n'i bɛ se k'u ladɔnniya u kan de la i b'u ladɔnniya u kan kan bamanankan kelen dɔrɔn tɛ tubabukan dɔrɔn fana tɛ i bɛ min mɛn yɔrɔ min na dɔrɔn o bɛ fɔ voilà n'an taara yɔrɔ min na kan min bɛ mɛn an ka teli ka baara kɛ ni o kan de donc o de kama anw de bɛ sanfɛmɔgɔw ni population cɛ ɲɔgɔn cɛ voilà o b'a yira k'a fɔ o jɔyɔrɔ ka bon u la dɛ an ma se ka da la ni anw m'aw ka baara kɛ ka ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ a tɛ se ka sira sɔrɔ effectivement hali ni données dɔw remonteli la anw bɛ kɛ terrain kan i b'a sɔrɔ musolakaw bɛ se k'a fɔ nin bɛ yen nin bɛ yen an taara alimɛtinin don a ye nin kɛ n ye nin kɛ tan an bɛ gɛrɛ section na an b'a f'u ye mɔgɔw sɔrɔla an ka jama la k'a bɛ tan a bɛ tan yalima mun de bɛ yen nɔ donc ni min bɛ yen nɔ fɛn min bɛ se ka k'a sababu ye an b'a tigi se yen maintenant mɔgɔ kelen kɔfɛ tuguni pour que tɔw k'a ladɔnniya an bɛ bɔ an b'a ɲɛf'u ye nin de kɛra tan nin kɛra tan nin kɛra tan dɔgɔtɔrɔw ko k'a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan anw ka baara fanba yɛrɛ ye n cɛ ka nin kunnafoni ninnu na nɛgɛjuru sira 93 91 68 92 o bɛ an lase lasage ma lasage an bɛ ŋunuŋunukanw caman mɛn ka ɲɛsin bange kɔlɔsi fɛɛrɛ ma dɔw b'a fɔ ko kɔlɔlɔw caman b'a la i n'a fɔ an balimamuso da sera a dɔw ma i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o kan wa hakilina ye mun ye o kuma minnu bɛ fɔ kɔlɔlɔ na sira fɛ i ka ɲininkali diyara n ye kɔlɔlɔ bange kɔlɔsi kɔlɔlɔ ba tɛ bange kɔlɔsi la ko ni a bɔra k'a fɔ min na n'a ko ko dɔw bɛ alimɛtikisɛnin don n'u y'a don u b'a fɔ n'i tagara kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ u bɛ fɛn bɛɛ fɛ ça c'est des effets secondaires o ye kɔlɔlɔ fitinin de ye min ye o wagatinin dɔrɔn de ye an yɛrɛ k'a lajɛ hali n'i bɛ paracétamol kelen min filɛ ni dɔw y'a ta a bɛ kɔlɔlɔ dɔɔni bila u la mais o y'a wagatinin dɔrɔn de ye ni farikolo ma dege fɛn o fɛn min na n'i y'a ta wajibi don a bɛ degunni o tɛ kɔlɔlɔ o ye degunni dɔw yɛrɛ bɛ yen dɔw y'a dɔn a b'o kɛ a bɛ degunni dɔrɔn de c'est parce que farikolo ma dege a la a donni wagati min a bɛ degunni dɔɔni k'a tigi la mais o wagati o y'o bannen ni wagati tɛmɛna dɔrɔn a banna donc n'i sera kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yan'u k'a don i la u b'o bɛɛ f'i ɲɛna u b'a fɔ ni a ye degun min s'i ma n'i ma min faamuya i bɛ segin ka na donc u b'a ɲɛf'i ɲɛna ni fura min kan ka d'i ma min bɛ se k'o degun ban u b'a a fura d'i ma généralement a degun ninnu tɛ taa yɔrɔ jan parce que fɛn bɛɛ farikolo la ni fɛn o fɛn fɛn kura fɛn o fɛn n'a donna hadamaden farikolo la wajibi don a bɛ degunni dɔɔni kɛ a donc o ni kɔlɔlɔ fana tɛ kelen ye. Ok, dɔw b'a fɔ n'i ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ ko n'i y'a don a bɛ se ka taa nugu kɔnɔ ou bien a bɛ se ka taga farikolo fan wɛrɛ la min tɛ wolonugu yɛrɛ kɔnɔna ye i bɛ mun fɔ olu ɲɛna. Non, je ka kuma bɛ ninnu bɛɛ ye rumeur de ye u bɛ minnu fɔ minnu u t'a suguya dɔn n'o tɛ u b'a la ko min bɛ taa den wolonugu kɔnɔ o tɛ se ka taa den wolonugu kɔnɔ a bɛ bila den wolonugu kɔnɔ mais a tɛ taa yɔrɔ a tɛ bɔ u b'a fɔ k'a bɛ bɔ k'a bɛ taa nugu la a tɛ se ka taa nugu la o parce que u bila yɔrɔ tɛ kelen u bila yɔrɔ tɛ kelen den wolonugu datugulen de don min bɛ don n'u b'a wele ko nterini n'an b'a fɔ ko mununankalanin wa b'a fɔ ko nterini donc o min bɛ don a bɛ taa bila den wolonugu de kɔnɔ ale b'a ka baara kɛ yen yɔrɔ de la ale bɛ bɔ de n'o tɛ ale tɛ taa kɔnɔ na a bɛ se ka bɔ koli fanfɛyɔrɔ la wagati min na y'a don o wagati la koli fɔlɔ ni koli filanan na ale bɛ to k'a jateminɛ ale bɛ se ka bɔ kɛnɛma de n'o tɛ ale tɛ taa kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ ka sɔrɔ i t'a kalama mais k'a fɔ ko ka taa kɔnɔna na ayi n'a taara kɔnɔna na o ye den wolonugu sɔgɔlen de den wolonugu datugulen don fɛn tɛ se ka a cɛ ci ka taa nugu la o. Ok. O ye mɔgɔw ka kuma fɔdenw de ye. Ok, i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru siraw olu bilalen don 93 91 68 92 ni ɲininkali bɛ aw bolo ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma diinɛtigiw fo ka taa se sifinnakaw ma imam yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye misiri kɔnɔna kɔfɛ ale ni diinɛ lajɛrɛ yɔrɔw kɔfɛ kunnafoni di sira wɛrɛw bɛ aw bolo min bɛ se k'a to aw kumakanw bɛ se ka jɛnsɛn tuguni walasa faamuyali bɛ sɔrɔ diinɛ ani kɛnɛya nasira dɔw la wa. kunnafoni di sira fɛ ne hakili la diinɛ mɔgɔw ɲɔgɔn t'a la kɛra alimami ye a kɛra pasitɛriw ye a kɛra fɛn fɛn ye diinɛ mɔgɔw ɲɔgɔn t'a la n'a sɔrɔla diinɛ mɔgɔw yɛrɛ ye u fari ko in kɔrɔ i n'a fɔ u dori a kɔrɔ
natural fote sabu wi bolo fa ko na kan ke o hamina ko o joro o bisa kuma ni ko na e fi mo su be fe mun furu ko na mun te furu ko na am sira kuma be fe sabu la ni jete mi ke dina mo da ba arno den kele na bela jelen ka ni na damina la ala le ba Allah bana o ko ro jume furu sire dina mo be nana ke den so la den ndi dina mo be mo fana ka wakati dafara sa dina mo be bon ni wakati sara de wakati la belibele adama de ko nana o de la dina mo la menendo o bunyanendo ni o sendo ni ko na absa ke na fa baye ana société kono absa ke na fa baye jamana ma absa ke na fa baye dutigi kilomé na bala jalama parce que femme le kenya ko fo denga kenya ni baka kenya ala ta ko fo o selendo dutigi la ka kenya ana fo boko ka kenya ashinyana ko bo na so la ni fere ni o so ka serve ka baka kenya sabati yo denglo sora bi ni fe ni ka sanfla o mo sansara makono ani ka do rasoro o kan yi era poshi kon mama o kan yi de ibi so ka kanyama o kan yi denga kanyama parce que ala kan da hadisa do bon ko sire hadisa sire ara sire o de ka de to kuno barala ka so do ra ka sini abuna ko ni la sama ala kara kuma o ko inga ko hanni kala kuma ngora sanfa dugu fare ko sere ko la bi ibinga boy ka so ka donda la oui donc dinu ko kan ko ni to ko ko ba ko kalmorola ina fa dinu kalmorola o kan ni bo ko ko ka wala ndaw ko nana wala sa dem sama ni akawli donc o fere mun be no ti danse di bangala mais c'est ko kan o balante islamia dina fe mais fait danse ni bangala ina fa chau fe no ko vax tourner à voilà o ti ben muso fe no ba ko ha ndare wala ka wala mu gustri wala sa din la kana so fiu ari donc dina ma jani o kili non dina ma jani o kili voilà donc ana hakito la ka fo nanya sababu ala antina mo ndani wala seri kata dina mo ka o kusendo ko na parce que mo kana herati here mo kana la fiati ni ben la fiara surtout ni jamana la fiara kana ko ta fon la bede na faso o la fiana ok inche kan kuna fonna amese anga sage femme ama me ka fo ko bana do be no uluni bangi ko shi fere do titan no ipse ka wala ni ka ay kawa me sera wala ke ga ngal jarayi bana do bi ni bangi ko shi fere te taga no fe mais o te bangi ko shi fere be ko mi ya finya na to gomina ni muso be taga bangi ko shi fere suganti nani a fuche benaka na tagara fere be de funya la gali de be keila par exemple ne ina na lage an misariata ne ina na lage na soro ka foko bana ni ndela eko ibe furakise kumuta bita tension jugman bela eko ibe suganti uye furakise kumuta di abe se ka fo furakise kumuta minta o te se ka beima parce que ne ba ta be se ka ke abe tension yele di yana ka tension ji donc ambe faire were ni min be dima minte kuntai minte ta julta siral ni ambora ka fo no yintiri ne ba fo mun kala o be bladi mugula o be barake o yoro drondela ale te barake farkulu bela ale te barake o yoro drondela par contre ni frakese nta no be jense farkulu la ni pikiri fenendu no be jense farkulu la mais ni yintiri ni namba wele ko mun kala ni ale be barake ale be yoro muna dron donc ale ka sirate ika tension na yayi bo ferere ni fana bi ni wi fula na famai ame se ko fo e funu fly donc o se ka wakati mina o kan ko fula na famai matrafa
o be cɛ concerné n'a fɔ muso concerné comme fugulan nafa ma muso tabi ko cɛ fana tabi to ok a ka kan olu ka wala ka ɲɛ ka da kan cɛw ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ alimami bɔra ka min fɔ ka fɔ ko diinɛ tɛ cɛ ni olu ye mais dɔgɔtɔrɔya na sira fɛ dɔgɔtɔrɔya ko de y'o ko la komi a ye cɛw ta fɔ ne yɛrɛ kɔni ma deli ka cɛw ta ye k'a fɔ n'a ye min fɔ bange stomi pour que cɛw ka bange sɔrɔ ka jɔ cɛ tɛ sɔn ka kɛ cɛ tɛ sɔn k'a kɛ cɛw ye k'a kɛ mais o tɛ yɛrɛ komi n ye émission caman kɛ ne yɛrɛ jɔra salle de chirurgie kɔnɔ k'a lajɛ salle d'opération kɔnɔ o kɛ cogo min na quelques minutes seulement on géré o bon mais c'est irréversible n'a fɔ ni muso fana wolonugu fɛn muso ka ligature de trompe a bɛ dépend ni muso ka vie n'a sɔrɔ n'a ye kɔnɔ wɛrɛ ta sa vie sera en danger donc n'a ye kɔnɔ wɛrɛ ta a kɔni a bɛ to a la donc o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ka bɔ a la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye ka den wolonugu siri donc a bɛ se ka kɛ muso ye den a ye kɔnɔɲɛ joli kɛ n'a ko k'ale ye kɔnɔɲɛ 10 kɛ kɔnɔɲɛ 10 bɛɛ bɛ balo la n tɛ fɛ n ka den wɛrɛ sɔrɔ donc ne bɛ fɛ ka bange kɔlɔsi kuntala janba kɛ min tɛ segin tuguni donc a bɛ se ka taa den wolonugu yɛlɛma k'a siri den wolonugu siri mais ni bana gɛlɛn b'a la min b'a to a tɛ se ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen min b'a to a tɛ se k'olu fɛɛrɛ ninnu si matarafa donc a kan ka o bɛ ligature propose a ye k'a fɔ ko ka den wolonugu siri den wolonugu fana tɛ siri ten a bɛ furuɲɔgɔn 2 de bɛ bɛn a kan cɛ ni muso de bɛ bɛn a kan n'u jɛnna n'a ye puis u b'a signer yɛrɛ de u b'u bolonɔ t'a la k'a fɔ papier bɛ k'a la k'u bolonɔ t'a la k'a fɔ u jɛnna n'a ye ni muso den wolonugu ka siri parce que n'i ye muso den wolonugu siri ni san 1 san 2 n'a taara san 4 san 5 la ni don min na a wulila k'a fɔ ko k'a mago bɛ den na donc a ko ma nɔgɔ o de la a tɛ kɛ fila fɛ a la bolonɔ bɛ bila. ok i ni ce ka nin kunnafoni na nɛgɛjuru sira o ye 93 91 66 92 ɲininkali minnu kɛra an bɛna olu jaabi ɲininkali 2 o tɛnkura an ka alimamiba la ɲininkali fɔlɔ o ye ko ni pilule de l'année o de bange kɔlɔsi fɛɛrɛ min bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ko i k'a ta gɛrɛɲɔgɔnya kɔfɛ ko yalima diinɛ bɛ min fɔ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ binna mɔgɔ min kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni i ka laɲini yalima o tigi ka o pilule o bange kɔlɔsi fɛɛrɛ in kɛ diinɛ bɛ mun fɔ o nasiraw fɛ. bon ne ni ɲininkali sugu ninnu tun tun ka tɛmɛ dɔnnibagaw la i b'a sɔrɔ dɔnnibagaw hakilina bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a la parce que a kɛra contexte min kɔnɔna na n'o dɔnnen tɛ a ka gɛlɛn ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di a la. ne ye min fɔ kuma daminɛ na bange kɔlɔsi bɛ kɛ tuma bɛɛ ni cɛ ni muso ka diɲɛ ye n'u 2 jɛnna n'a ye k'a fɔ ko ka bange kɔlɔsi donc nin méthode min filɛ nin ye silamɛya t'a contre la madame cɛ ni muso jɛnnen u 2 jɛnnen don n'a ye mais muso kana i dɛn ka cɛ janfa k'a fɔ ko a bɛ taa kɛ k'a sɔrɔ cɛ t'a kalama tuma dɔ la an b'o déconseiller parce que furu kɔnɔna na janfa man ɲi. nin ye ɲininkali ye ko ni bin kɛra tigi kan. voilà donc ni bin kɛra kan a bɛ siran parce que binkali ka bin muso kan peut-être a kɔlɔlɔ dɔ tɛ kɔnɔbara dɔrɔn ye banaw bɛ se ka sɔrɔ a la donc lajɛli bɛ taa kɛ cogo min na k'a lajɛ n'a sɔrɔ banakisɛ ma to bin kɛra min k'a la o cogoya kelen na fɛɛrɛw kan ka siri fana kɔnɔbara kana bɔ a kɔnɔ parce que min binna kan ni den wolola nin cogoya la tantɔ fɛngɛ t'a la i n'a fɔ liye t'a la quoi n'a yɛlɛ binkali bɛ kɛ jamakulu de ye jamakulu de bɛ bin muso dɔ kan o ye kelen ye a filanan a bɛ se ka kɛ bin kɛra min kan n y'a fɔ kuma yɔrɔ dɔ la a farikolo tɛ se kɔnɔbara min kɔrɔ ka sababu kɛ peut-être i b'a ye a ka bon a ka jan mais min ye kɔnɔbara ko ta fanfɛla ye kɔnɔmaya ko ta fanfɛla ye a tɛ se o kɔrɔ donc pilule de lendemain tali ou bien pilule min ka teli o tɛ baasi ye o ko la. mais n'a farikolo bɛ k'a kɔrɔ dun. hali n'a farikolo bɛ daga. hali n'a farikolo ne y'a fɔ n ko fɛɛrɛ bɛɛ bɛ daga tant que cɛ ni muso bɛnnen don
aka min tana ka bin kaka hal na farko bi ko bara ko mais na sur la aka na tala je na sur bana kisa do ma to an farla o wati kile na jara ya fana ka tala je o be ka fere do tige wala sa bin min kan na ke ko no o dara do aya ko fana ke o famnya na ni kale flana o ku ye ni chemu ngombe no nu te fe o furumuso ka bangi ko lo fere ke ka soro bana bula bana min tu permettre u ka garizige soro jona sandama do be no kenya tigla mo ko la ni fe o de kama o be fe ka bangi ko lo fere ke mais o furu ke o tika so akedi ma kipsi ka mo fo ula bon o konna le democrate de furu chemu na kula famille ka continuer kula famille ka continuer kula famille ka décourager parce que d'autres a fait ko bi musulman ka de restaurant wala annabi taala kona o fangana سورة 2 verset 195 أقول ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة أكما أول رب لغتا حلاكيما لو بتشوف لو تسوف رب لغتا حلاكيما كما فرق كما كوكي نمسك إنسو حلاكي نو دي أفرقا أتي سكا دمرا سروا وإلا النبي تعالى نو نتنا نديرو في يدرو كيلا سبالي كيلا فميا إكتا دوترو في يدرو دوترو لنه d'autres de camions fois ils sont quelqu'un à côté à là parce que année de force la meilleure frontière donnée 2 millions tiers nous sommes ni que ici 2 ni que ici ou que Kenya ou que Sabati ou d'autres là avant d'autres là quand au niveau flash encore comme il fait une sorte de beauté qu'à garder qu'à garder qui veut frontière de 2 millions tiers donc ni beauté garder les ni garder les cas bon ou beauté garden de Kabou. Donc, avant nous devons nous tu vas bela galenka. Donc, nous au bel amuso tchema son. Donc, quand la volée, on fait moi de nous à la main. Voilà sa façon. Voilà sa façon. Maman son, nous sommes à faire au télé. Voilà ça qu'a dit que c'est. Abana, akelle la nyengali nous femme yana. Anga wakati usira akunche mawarama alimami yalma kuma kala banju membidu. Kuma kala banju de ka l'Américain ni Florida bela galenfo. Kaira ka chikan kanga la se no dine no roma ama mkunta bala kalo tenena ona sere almontan suna almon shini ani wajili kala sofla ayi blata formation na akunti dore ani seka an sendo ni koina na sendo ni koina mo ka dana danka abza ka sawe ka ni chama kisi dum sen ni ani so ni abza ka sawe ko ni kisi ami baraji basro ola donc mo o wele kan de lasse kala na muso kono mo fana pour que ni ka kisi ayo ji na yo garsiga sura akata do otro sola akata pezeli voilà to fait bien pezeli ikanga ta ko na na le duri manke ka ko jigli ni donc amana ni benye donc ka sega mo sensibiliser ni bela jelena wala sa ni ka kisi ala ka fa man mandana mina rabbi la sage yalma ikma ala ba nyumi pour ma kala ba mbene bolo ni la population surtout si final wani muso ukata planifier ukata bangi kolo si fere matrafa bangi folo si fere matrafa na fabari bala kuma mbora kana fa chama fo donc ukata kenya tigila mo fe ni tara kenya tigila mo fe ube fere be finyana o ba be ni finyana o ba sege abe kunkuna ni be finyana yani katata yoro la ite phénomène donc ambe la délicanti population vraiment nous sommes pas bon ou tout planifier ya famille inchi kan kuna fanuna amina si shifina kauma yalma kuma kala wani mai shugulu kanya shifina kauna afle ba ko bala jebima d'accord déjà ay kuma kala ba mi on bolo oui ka nga partenaire de remercier kata ona serla ka si partenaire roma kanga chef religieux remercier parce que chef religieux kelen ko sendo planning ko kuma yere la ay chama bon yere ka kuna serela sabula kuna foni chama beno na bora onda kono be foko ay dem senu aka akuma bonu di arranger mais na bora religieux da na bora coutume da ka bona la reti la mako da ka chala fer familiale chama be sorala bomnen bay ale ne shifina ka no fana be no mako be kuna foni ya kerenina ko ba ya focho ko na be ko shi fere ni ngabukiri ba ya kalo shi be o yere mine
ni ma se yɛrɛ la fana k'i mago bɛ kunnafoni jɛlen fana na an b'a f'i ye k'i sen fa i ka se dɔgɔtɔrɔso la min fana ni i fari bɛ taa ani bilasirali caman bɛ yen i bɛ se ka bilasira cogo minnu na ni minnu fana bɛ yen ko baro lamɛn ni fɛn de ka d'u ye ka bilasira i b'a fɔ anw yɛrɛ an ka fɛnw bɛ cogo min na i n'a fɔ cogo min na réseau bɛ fan caman fɛ an bɛ bɔlɔlɔw kan an bɛ quartier kɔnɔ an bɛ dugu kɔnɔna na an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye an bɛ bɛɛ bilasira ani an ka partenaires minnu bɛ yen nɔ an b'u wele u kana saliya nin kɛnɛ nasuguya ninnu sigili la sabula hali bi ko pour que changement kana fo sensibilisation ka caya i tɛ sɛgɛn i tɛ ɲinɛ don o don n'i bɛ sigi kuma kan a ka ca ala fɛ faamuyali caman bɛ sɔrɔ a la. ok i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na nin fɛnɛ de bɛ dan sigi an ka bi jamukan na hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a bɛ ɲini an fɛ ladilikan minnu dira an ma nin jamukan in kɔnɔna na an ka baara kɛ ni ladilikan ninnu ye walasa an ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati cogo min na a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni baabu sen wɛrɛ.